Mali kono ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yendi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. A ka ca ni taji siterni 400 ye minnu de sera ka don Bamakɔ kunu alamisa janvier kalo tile 15 san 2026 jagoko ɲɛnabɔyɔrɔ soba ka taa fara an ka politiso maaw kan olu de farala ɲɔgɔn kan walasa ka se ka taji siterni ninnu lase an ka station kɔnɔna la walasa station bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na. Jagoko ɲɛnabɔyɔrɔ soba ale bɛ maaw hakilila tigɛ k'a fɔ ko taji minnu donnen filɛ nin olu bɛna kɛ sababu ye ka se ka jamana kɔnɔdenw bɔ degun na tajiko sira fɛ ani ka taji sɔrɔli nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ye. An ka finitigilakaw ye digi kɛ juguw la ko kura an ka kɛlɛcɛ pankuru olu ye tawuli jatigɛwale kɛba kulu dɔw la janvier kalo tile 14 na san 2026 a kɛra wula wagati an fan fɛ an ka kɛlɛcɛw ka ɲɛmaaba b'a fɔ laseli dɔ kɔnɔna la ko nin wale in kɛra Kayi tile biyan fan fɛ wagati min na an ka finitigilakaw olu bɛ yala yala la walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw kɔlɔsi. Ka sanga ni jamana ka yɛrɛtaya sɔrɔli ye n'o ye journée de la souveraineté retrouvée ale ta ko 4 o ɲɛnamayali okumu kɔnɔna la min kɛra janvier kalo tile 14 na san 2026 arabadon an ka jamana fantan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an ka kɛnɛya minisiri médecin colonel major Asan Bajalo Touré ale ye donbolo kɛ Kalabankoro sigida kɛnɛyaso ye n'o kɛra furaw ale ni furakɛli minɛnw caman ye donbolo ninnu ye jiginikɛ minɛnw saniya ani jɛya minɛnw kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow ta fanfɛ barankaro ka taa fara o kan ani fura caman minnu nafa ka bon kosɛbɛ kɛnɛya sabatili la. A ka ca ni kaladen maaba 40 ye minnu de bɛ ka kuranɛ durusi an ka jamana kɔnɔna la minnu tilalen don centre 1000 ani ɲɔgɔn cɛ Mali kɔnɔna la. Kunnafoni in dira an ka dinɛko ani batoko yɔrɔ minisiri Dr Mamadu Kone ale ni kuranɛ durusi yɔrɔ a école ni a centre ka fara ɲɔgɔn kan kulu o bureau kuraw olu maaw ka ɲɔgɔn ye sen fɛ alamisa don in na janvier kalo tile 15 san 2026 fara ɲɔgɔn kan kulu in maa ɲɛma n'o o ye Dr Ousmane Soli Traoré min ni ale sigira Kokura kulu in ɲɛmaya la ale tun nana gafe di an ka minisiri ma gafe min bɔra u ka lajɛrɛ sen fɛ gafe min kɔnɔna la u ka hakilina talenw b'a a kɔnɔ bureau kura in lisi ma fo ka taa se u kɛlen ka baara minnu sigi sen kan san in kɔnɔna la o bɛɛ lajɛlen de bɛ gafe ninnu kɔnɔna la. Ninnu de tun ye an ka kunnafoni sentelimaw ye an sera ka minnu fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ni wagati in na Yendi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛn waati wɛrɛ kunnafoni sentelima wɛrɛw kɛnɛ kan.